amena kana mo min ga kuma kan dalamine o ye Henri Korenteme ni ale kunye Guadeloupe kai Modibo Keita kanu ani Mali kanu ko son anana anga jamana kono kana andeme barala Modibo Keita yake ministry min ka bara bien sin adama do no bolo tan don ni ma ni o ministre des transports ale bora ba makoya kata Mopti kata ye maraba no ye gouverneur ye kata osigi ni o ye Mamadou Maigai o kɛra kirifo kalo n'o ye tan kalo 7 tile fɔlɔ ye san 1960 ani kelen san an bɛna o laseli min kɛra Mopti an bɛna ka na o de dalaminɛ bamanankan na aw ye aw ka faamuyali sɔrɔ ka baro in lase aw ma Barabokum. Ɲafunke tɔn sigida olu cɛla 6 bɔ ɲɔgɔn ko Bandiagara, Mopti, Bandiagara, Mopti, Djéné, Douanza et Ténenkou. Djéné, Douanza ani Ténenkou. Monsieur le gouverneur de la région de Mopti, an balimakɛ ni ale ye maraba ye n'an ko ma ko gouverneur Mopti kafobolo kunna. Population de la région administrative de Mopti. Sigida mɔgɔ minnu ni olu bɛ Mopti kafobolo o yɔrɔ maralen kunna. Permettez-moi tout d'abord Aye a to fɔlɔ de vous remercier d'avoir répondu avec autant de chaleur et d'enthousiasme ka sababu kɛ a ye jaabili kɛ ni ɲagali ani galabuba ye à l'appel du parti et du gouvernement ka welekan jaabi welekan min ni o bɔra parti yɔrɔ welekan min ni o bɔra fanga yɔrɔ n'o ye gouvernement ye en ce jour où une phase nouvelle bi donna don min ni sendaɲɛ kura de l'évolution politique de notre République min bɛ tali kɛ yɛlɛmali la ɲɛfɛ tali la politikiko nasira fɛ an ka jamana tɔgɔ la est consacrée par la mise en place des gouverneurs de région. O kɛrɛnkɛrɛnnen don ko o kɛ kafobolo n'o ye région ye o marabagaw n'o ye gouverneur ye ka kɛ olu sigili ye. Pourquoi avons-nous tenu à assurer une grande solennité à cette installation? Mun kelen pe de kama an ye a kanu ni sigili ni ka nin kɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. C'est que dans la révolution en cours, ka a sababu kɛra dɔrɔn wurukili yɛlɛmɛli belebele kɔnɔ duma min bɛ sen na. Nous considérons comme un facteur essentiel de leur réussite An bɛ o jate minɛ ko o ye fɛn ye min nafa ka bon kow sabatili la. la promotion des régions économiques Kafobolo minnu bɛ sɔrɔ ko fɔ olu la yiriwali. pour la mise en œuvre de notre premier plan quinquennal de développement. Walisa ka waliyali kɛ ka a ɲɛsin an ka san 5 bolo dalen baara waliyali ma. Au centre de cette promotion, O la yiriwali yɛrɛ kɔnɔna na. nous comptons naturellement sur la mobilisation à la base An jigi dalen don jamana kɔnɔdenw olu ka wulikajɔw de kan u siginɔw la. de nos comités de village. Dugutanw olu kɔnɔna na. La foi que chaque militant de l'Union soudanaise a dans le parti. Limaniya min ni o bɛ Union Soudanaise RDA a tɔndenw bɛɛ kelen kelen na ka ɲɛsin parti ma. Sa volonté de participer activement à la construction nationale. Ŋaniya min bɛ u bɛɛ kelen kelen na ka u sen don kosɛbɛ kosɛbɛ faso jɔli la. Mais nous considérons comme primordial Nga an bɛ min jate k'a fɔ k'o ye fɛn kɛta fɔlɔfɔlɔ ye. le rôle qu'aura à jouer pour coordonner cet ensemble le gouverneur de région, Kafobolo ɲɛmɔgɔ n'o ye gouverneur ye o bɛna jɔyɔrɔ min ta nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛrɛ bɛnni na. représentant directement le gouvernement Ni ale bɛ kuma yɔrɔnin kelen fanga yɛrɛ tɔgɔ la a bɛ fanga nɔna bila. est chargé de veiller à l'application des décisions, A ɲinen don ale fɛ fana fɛn minnu mana latigɛ a k'i janto olu la. mais aussi Nga fana de proposer, compte tenu de l'expérience vécue, les aménagements souhaitables fɛn fɛn de bɛ yen ni olu ye yɛlɛmaliw ye ni olu ka kan a bɛ se ka o laɲiniw kɛ ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ ye fɛn minnu ɲɛnamaya a ye fɛn minnu ye a ɲɛ na. aux formules proposées par le pouvoir central. Ni olu ye kɛcogo minnu ni o nana ka na laɲini faba kɔnɔna fanga fɛ. Pour les uns et les autres qui avaient assisté aux phases successives
ayant marqué la décolonisation sur le plan politique, aw fɛn de bɛ yen ni aw kelen kelen kɛra seerew ye sendaɲaw la sendaɲa minnu n'o kɛra sababu ye ka an bɔ jɔnya ka bolo kan politigiko nasira fɛ. Il ne vous échappera pas que les réformes administratives se sont succédées. A tɛna dogo aw la k'a fɔ ko yɛlɛmɛliw bɛna kɛ forobaca ta fanfɛla la minnu bɛna dada ɲɔgɔn kan. Pour faciliter la cohésion des populations walisa sigida mɔgɔw sɔgɔli ɲɔgɔn na ka o nɔgɔya. et affirmer cette solidarité agissante de tout un peuple ani o jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dɛmɛ sɛbɛma ka o da kɛnɛ kan. qui a forgé pas à pas contre toutes les forces colonialistes l'unité politique des partis au sein de l'Union soudanaise RDA. o min ni o ye dilanni kɛ ka bɔ sendaɲa dɔ la ka taa sendaɲa dɔ la ka jɔnya tigilamɔgɔw kɛlɛ ka politikitɔnw ka kelenya k'o sigi sen kan Union soudanaise RDA kɔnɔna na. Ces réformes devaient permettre d'asseoir, à côté des organismes politiques existants, o yɛlɛmali ninnu ka kan ka kɛ sababu ye ka lasigili kɛ kulu olu kɛrɛfɛ ni olu bɛ yen ka ban politikiko nasira fɛ. des organismes administratifs correspondants. ka kulu sigi olu kɛrɛfɛ kulu minnu ni olu bɛ forobaca kofɔ ni o bɛ bɛn ni kulu yɛrɛ lahalaya ani tuma lahalayaw ye. Les premiers étant mis en place dans la lutte politique pour l'indépendance nationale, kunfɔlɔw olu sigira sen kan wulikajɔw olu kɔnɔna na wulikajɔ minnu ni o bɛ politikiko kofɔ walasa ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. les seconds relayant les structures fabriquées de toutes pièces par le pouvoir colonial, a filananw olu bɛ nɔnabilali kɛ ka ɲɛsin bolofaraw ma minnu ni olu parantolen don ɲɔgɔn na jɔnya fanga tigilamɔgɔw fɛ. pour maintenir son prestige et sa domination. walasa k'a ka dawula ani a ka kuntigiya to sen na. L'organisation politique a rempli magistralement son rôle. labɛn min tun sigira sen kan politikiko nasira fɛ o ye a ka jɔyɔrɔ dafa ni wasa ye. En conduisant les populations maliennes à conquérir leur indépendance totale. ni mali sigida mɔgɔw olu ɲɛminɛli ye walasa ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya dafalen sɔrɔ. Les étapes successives dans cette lutte politique sendanya minnu dadara ɲɔgɔn kan o politikiko kɛlɛ kɔnɔna na. nous ont amenés, après la semi-autonomie, olu kɛra sababu ye ka na ni an ye sen yɛrɛ kɔrɔ tilancɛ ma. à l'autonomie interne, ka na se sen yɛrɛ kɔrɔ ma jamana kɔnɔna na. avant la souveraineté pleine et entière que nous détenons, yani an kana se yɛrɛkuntigiya dafalen hakika ma o min bɛ an bolo. et dont nous entendons jouir pleinement wa an b'a fɛ fana ka min jabɔ ka a dafa. pour réaliser les objectifs que nous nous sommes définis, walasa an ye kuntilenna minnu di an yɛrɛw ma an ka se k'o waleya. élever le niveau de vie des populations ka dɔ fara sigida mɔgɔw olu ka ɲɛnamaya kɛcogo kundama kan. en réalisant par le peuple et pour lui les réformes nécessaires dans tous les domaines. ka waleyali kɛ jamana kɔnɔdenw ye ani jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la yɛlɛmalen minnu ni olu ka kan bolofaraw bɛɛ lajɛlen na. C'est pourquoi, dès le lendemain de l'application de la loi cadre, o de kama kabini sariya min bɛ yen ni o bɛ dannatigɛli kɛ kuntilennabaw la ni o waleyali nana kana daminɛ. les réformes administratives sont intervenues yɛlɛmaliw nana forobaca ta fanfɛla la. en raison de leur impérieuse nécessité ka a sababu kɛ olu nafa o kun ka bon kosɛbɛ o ni kɛli tun ka kan. pour donner à l'administration un contexte nouveau, walasa ka hukumu kura di forobaca ma. conforme aux réalités et aux besoins du peuple. o min n'o bɛ bɛn jamana kɔnɔdenw makoko ani u ka lahalayaw ma. Collectivités villageoises, dugu kɔnɔna marabolow. avec le conseil de village, ka fara tɔn kan min bɛ dugu koɲɛw ɲɛnabɔli kofɔ. c'est la cellule de base initiale de la vie administrative qui prend naissance. o de ye kulu ye banban bɛ kɛ min kan ko bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ ni min ye ɲɛnamaya kɔnɔna na forobaca ta fan fɛ min fɔlɔ bɛ wuli ka jɔ. En retard, évidemment, sur le comité de village, tiɲɛ don o bɛ kɔfɛ ka sanga dugu jɛkulu la. véritable cellule de base du parti, o min ye parti a ka kow bɛɛ lajɛlen ju tigɛyɔrɔ ye. où chaque militant a puisé dans la lutte les nécessités,
les méthodes et les moyens de la révolution. o yɔrɔ min kɔnɔna na tɔndenw bɛɛ lajɛlen ye kalan sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔna na wulikajɔ kɔnɔna na kow ka kan ka kɛ cogo min na a fɛɛrɛw ani tɛmɛsira minnu ka kan ka sigi sen kan walasa ka wurukili kɛ ka yɛlɛmali kɔnɔ dumanba kɛ. Les villages sont groupés en arrondissements. dugu olu fara faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ kubeda ye n'o ye arrondissement ye. Et c'est à ce niveau wa o yɔrɔ de la que nos comités de village ont automatiquement ressenti la nécessité de se réunir an ka tɔn minnu bɛ togodaw la yɔrɔnin kelen olu y'a ye ko a ka fisa ka fara ɲɔgɔn kan en une sorte de comité d'arrondissement ka kɛ tɔn ye tɔn min ni o bɛ kubeda yɔrɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka o kofɔ. pour bien montrer leur désir de voir assumer les responsabilités administratives walasa diyaɲɛ min bɛ u la ka o jira n'o bɛ tali kɛ jɔyɔrɔw olu tali la ani u dafali la forobaca ta fan fɛ. en étroite collaboration avec les organismes politiques. k'o kɛ jɛɲɔgɔnya sɛbɛn kɔnɔna na ni kuluw ye minnu bɛ politikiko kofɔ. Les cercles sont demeurés avec des limites géographiques marabadaw ni olu ye cerclew ye olu tora ni u ka dancaw ye u ka yɔrɔw sigicogo fɛ. adaptés dès lors au vrai contexte politique et économique. kabini o kɛra o bɛ bɛn ni kumakanw ye ani taabolow ye min bɛ politikiko kofɔ ani min bɛ sɔrɔ kofɔ. tandis que les subdivisions progressivement disparaissent. k'a sɔrɔ o waati kelen kɔnɔna na duguma bolofara minnu bɛ yen olu bɛna tunu dɔɔnin dɔɔnin. Enfin, labanna le gouvernement a créé les régions administratives fanga ale ye kafobolow sigi sen kan forobaca tɔgɔ la. groupant chacune plusieurs cercles. a bɛɛ kelen kelenna u n'u u ka marabadaw don ni o ye cerclew ye. La loi numéro 65 de l'Assemblée nationale de la République du Mali sariyakisɛ min nimero ye 65 ye n'o bɛ mali wasabulon kofɔ. du 7 juin 1960 ni o taara ka bɛn ni san 1960 ani 60 o wasiwara kalo n'o ye san kalo 6 n'an tile 7nan don ye. a consacré la mise en place de notre infrastructure administrative ale ye dannatigɛli kɛ ka a ɲɛsin an ka forobaca bolofaraw sigili sen kan o ma. basée sur les données objectives de notre économie ni o sinsinnen don jate jɛlenw olu kan an ka sɔrɔko ta fan fɛ. et dans le but d'assurer une nécessaire décentralisation du pouvoir central. wa a dabɔkun kɛra mara cɛbɔli ye min ni kɛli ka kan n'o bɛ tali kɛ an ka faaba kɔnɔna fanga la. Ces régions ont comme fondement de leurs limites géographiques ni kafobolo ninnu ni olu ye région ye u jusigilan ye min ye o ye u dancaw ye yɔrɔ ninnu sigicogo yɛrɛ la dugukolo kan. un ensemble de données économiques jatedenw caman faralen ɲɔgɔn kan sɔrɔko nasira fɛ. qui ont permis de diviser la République en 6 grandes zones de développement. n'olu de kɛra sababu ye jamana ka a mara tila kafobolo belebele 6 ye min bɛ yiriwali kofɔ. Dès lors, dans le plan, kabini o kɛra sa baara bolodalen kɔnɔna na n'o ye plan ye. il fallait établir une unité d'action par zone wajibi kun don fo kɛwale minnu ni olu ka kan ka kɛ olu kun ka danna tigɛ yɔrɔ ani yɔrɔ. pour mieux suivre l'exécution des programmes. walasa baara minnu bolodalen don ka janto kɛ olu waleya cogo la. Voilà dans le cadre de la région, a filɛ nin ye kafoboloko hukumu kɔnɔna na ni o ye région ye. avec à sa tête le gouverneur de région, o kuntigiya o bɛ kafobolo ɲɛmɔgɔw bolo ni o ye gouvernɛrw ye. et demain, lorsque les circonstances le permettront, ani sini ni lahalayaw ɲɛna ni a ye. l'Assemblée régionale élue démocratiquement au suffrage universel. kafobolo wasabulon n'o ye assemblée régionale ye. o mɔgɔw olu bɛ suganti kalata la bɛɛ bɛ i niyɔrɔ ta min na. Je voudrais, avant d'examiner avec vous quelques aspects du contenu régional de notre action, n tun bɛ a fɛ yanni fɛn dama damaw bɛ yen ne ni aw ka jɛ k'o sɛgɛsɛgɛ ɲɔgɔn fɛ ka kuma aw fɛ fɛn min ni o bɛ an ka kafoboloko in o kɔnɔna na k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. dans les différents domaines politiques, économiques,
sociale et culturelle, bolofara olu bɛɛ lajɛlen na politiki ko ta fan fɛ sɔrɔko ta fan fɛ mɔgɔya ani lɔnni ko ta fan fɛ faire une brève analyse de notre révolution, ka jateminɛ kɛ ka sɛnsɛnni kɛ min kuntagala tɛ janya ni o bɛ tali kɛ an bɔra bolo dɔ kan ka taa bolo dɔ la cogo min na dans le contexte africain et international, farafinna o hokumu kɔnɔna na ani diɲɛ seleke naani ta fan fɛ et affirmer les conditions objectives de la révolution malienne. ani ka jirali kɛ ka ɲɛsin kuntilenna jɛlenw ma minnu bɛ tali kɛ mali a ka yɛlɛmali kɔnɔ duman b'a la Il est en effet certain aujourd'hui que pour tous les observateurs neutres, a jɛlen don bi i n'a fɔ kɔlɔsilikɛla bɛɛ lajɛlen ta fan fɛ kɔlɔsilikɛla minnu ni olu tɛ don maa si fɛ ka maa dɔ to yen l'un des aspects positifs de la création de la Fédération du Mali mali fara ɲɔgɔn kan jamana o sigili sen kan fɛn dɔ yera o kɔnɔna na min ye fɛn ɲuman ye o dɔ la kelen ye de sa survie éphémère hali k'a sɔrɔ ko a ka ɲɛnamaya kuntagala surunyana demeure qu'elle a sapé les fondements même de l'ensemble fédéral franco-africain o de ye nin ye ko a ye yuguyuguli kɛ ka ɲɛsin jusigilanw ma n'o bɛ kulu kofɔ kulu minnu ni olu ye golofinakaw ye et entraîner les États de l'ex-communauté française a kɛra sababu ye fana jamana minnu ni olu tun bɛ faransikan fɔ kulu o tɔn kɔnɔna na dans la voie juste de la revendication de leur indépendance. ka na ni u ye sira kan sira tilennen min ni u bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini kofɔ Si la fédération répondait pour nous à la manifestation d'une option fondamentale, n'a sɔrɔ ko fara ɲɔgɔn kan kulu min filɛ nin ye anw ta fan fɛ ko a tun bɛ kɛ sababu ye ka jɔsen kɛrɛnkɛrɛnnen ka o jira anw ta fanfɛla la définie à tous nos congrès ou conférences des cadres, ni o perepere-latigɛlen don an ka ɲɛmɔgɔw olu ka ɲɔgɔnlajɛrɛw walima u ka kunnajɛw olu la n'o ye kɔngrɛw ye la recherche de l'unité africaine par le fédéralisme africain, farafinna ka kelenya o ɲinini fara ɲɔgɔn kan fɛ farafinna o sababu la il n'en demeure pas moins que les contradictions internes a jɛlen don k'a fɔ min ye ɲɔgɔn sɔsɔliw ye kɔnɔna na devaient aboutir à la proclamation de l'indépendance de la République du Mali o tun ka kan ka bange mali a kɛli la k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya welewele da et que le congrès extraordinaire du 22 septembre 1960 ani kunnajɛ balalen min n'an ko ma ko congrès extraordinaire n'o kɛra ka bɛn ni san 1960 o tulafin kalo ni o ye san kalo 9 tile 22 ye demeure un des faits les plus saillants de la politique africaine. o kɔni ye kɛwalew belebelew dɔ la kelen min bɛ tali kɛ farafinna ale ka politiki la Car il a créé de nouvelles conditions cette fois ka da ka zeyi na a nana ni sartu kuraw de ye dans un contexte résolument révolutionnaire hokumu kɔnɔna na hokumu min ni o bɛ yɛlɛmali da kelen kofɔ pour saper une fiction juridique, la communauté rénovée. walisa ka jusiginanw yuguyugu miirinan minnu bɛ sariya ko kofɔ k'a ɲɛsin kulu ma kulu min ni o lakurayalen don Ainsi, o cogo de la notre parti a joué son rôle sur le plan africain. an ka parti n'o y'an ka tɔn ye a ye a jɔyɔrɔ fa farafinna banbon kan Il a, en temps opportun, été l'élément moteur wagati bɛnnen kɔnɔna na ale de kɛra sababu ɲuman ye pour que certains peuples africains walisa farafinna a jamana kɔnɔden dɔw retrouvent les moyens de mettre un frein à la domination coloniale. walisa olu ka se ka sababu ɲuman sɔrɔ ka fu siri jɔnya fanga dan na Mais le Congrès, en prenant acte de tous ces faits, nka kunnajɛ ni o ye kɔngɛrɛ ye o ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye ka nin ko bɛɛ lajɛlen sidɔn a projeté les tâches précises au parti et au gouvernement. a ye baarakɛta kɛrɛnkɛrɛnnen di parti ma ani gouvernement ma n'o ye fanga ye Elle se résume dans la consolidation de l'indépendance politique, o baara ninnu olu bɛ fɔ dakuruɲɛ kelen ni yɛrɛma hɔrɔnya politikiko nasira fɛ o la banbanni ye la mise en œuvre d'une économie planifiée, ka sɔrɔ bolo sigi sen kan min ni o bolo dalen don basée sur notre option socialiste ni o sinsinnen don an ka jɔsen kan jɔsen min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ et les exigences de la construction nationale. ani laɲini jɔnjɔn minnu bɛ yen faso jɔli baaraw la Tous ces facteurs devant nous conduire infailliblement
sur la voie de la véritable indépendance économique. Ni sababuya nunu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ka kan ka an ɲɛ minɛ ka taa sɔrɔ fili tɛ a la ka an ɲɛsin sira ma sira sɛbɛma min bɛ yen ni o bɛ yɛlɛma hɔrɔnya kofɔ sɔrɔko nasira fɛ. Pour consolider notre indépendance, walasa ka an ka yɛlɛma hɔrɔnya sinsin. nous devons tenir compte des phénomènes historiques que nous vivons. An ye jateminɛ kɛ fɛnw na lahalayaw la minnu ni olu bɛ dɔfɔ kofɔ tariku kofɔ ni an bɛ ko o ɲɛnamaya bi. Et qui se traduisent sous les différentes formes schématiques suivantes. minnu ni olu bɛ ye cogow la ni ɲɛfɔcogo ninnu fɛ. Racisme en Afrique du Sud et en Amérique. Siya woloma o bɛ Afrique du Sud jamana kan ani Amérique jamana kan. Colonialisme en Afrique du Nord, en Angola et dans les territoires africains de l'Afrique de l'Est. Jɔnyafin o bɛ farafina a kɔgɔduguya fanfɛ bolo fɛ. A bɛ Angola fana ani dugukolow ni kɛnɛw kan minnu bɛ farafina kɔrɔyan fanfɛ bolo kofɔ. Néocolonialisme au Congo. Jɔnya kɛcogo kura Kongokaw olu fɛ yen. Au travers d'une des plus belles institutions internationales, l'ONU. O bɛ ka kɛ diɲɛ selekina ni mɔgɔw olu ka tɔn belebele dɔ o sababuya la ni o ye ONU. Qui a perdu là son prestige et son autorité. O min ni o ka dawula tilalen bɛ a la k'a ka fanga tila la. Néocolonialisme dans certains États africains dits indépendants. Jɔnya kɛcogo kura o bɛ farafin jamana dɔw kan minnu bɛ u yɛrɛ jate ko olu ye yɛrɛma hɔrɔnw ye. À travers des responsables africains. O bɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ dɔw olu sababu la farafina. Qui sont les soutiens des puissances coloniales. Olu minnu ye jɔnya matarafabagaw olu dɛmɛbaaw ye. Enfin. Labanna sa. Impérialisme à Cuba. Uruneya ni o ye bisili fanga ye o bɛ Kuba jamana kan. Qui veut construire son pays par ses propres méthodes. O min b'a fɛ k'a ka jamana jɔ ni a yɛrɛ ka fɛɛrɛw ye. Et sa propre conception de la révolution. Ani a yɛrɛ ka faamu cogo ni a ka yeta yɛlɛmali kɔnɔ duman na. Marqué par la volonté d'être maître de sa destinée. O bɛ dɔn fɛn min fɛ o ye a ka ŋaniya ye ŋaniya min ni o de ye k'a fɔ ko a b'a fɛ ka kɛ a yɛrɛ ka dakan kuntigi ye. Ces aspects multiformes d'une même action. Ni lahalaya minnu filɛ nin ye ni u yecogow ka ca n'a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ kɛwale kelen de la. Nous ont conduit à renforcer notre organisation. O kɛra sababu ye an ma an ka tɔn kolo don k'a la banban. Pour resserrer l'unité du peuple. Walasa ka jamana kɔnɔdenw ka kelenya ka u kolo gɛlɛya. Le mettre en état de mobilisation permanente. K'a bila bolo kan tuma bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ bolo. Contre toute tentative subversive. Ka a ɲɛsin fɛn fɛn danbe lagosikow ye ka fangabondaw labin k'olu natɔ kunbɛn. Venant de l'extérieur ou de l'intérieur. Min n'a bɛ bɔ jamana kɔ kan i n'a fɔ a bɛ bɔ jamana kɔnɔ. Aujourd'hui. Bi. Nous pouvons être certains. A bɛ se ka jɛya an ma an jigi bɛ se ka sigi. Que dans la région de Mopti par exemple. Ko misali la Mopti kafobolo kɔnɔna na ni o ye région ye. Grâce aux potentialités d'autodéfense. An seli ka an yɛrɛ makara o cogoɲaw caman fɛ. Le peuple est assuré à terme de sa victoire contre toute action étrangère. An ka jamana kɔnɔdenw u ka sebaya jɛlen don u ta fan fɛ ka kunbɛnni kɛ ka a ɲɛsin kɛwalew fɛn fɛn ma ni u bɛ bɔ dunanw yɔrɔ. Toute forme de colonialisme ou de néocolonialisme. Ka ɲɛsin fɛɛrɛ fɛn fɛn de bɛ yen ni o bɛ jɔnya kura walima jɔnya k'o kofɔ. Dont il a clairement conscience des méfaits. Ni a bɛ o kow kasaraw dɔn ka a ɲɛ. Voilà notre premier impératif. An ka baarakɛta fɔlɔ ye fɛn min ye o de filɛ nin ye. Sur la base du village, de l'arrondissement. Dugu o ta fanfɛla la ani kube o ta fanfɛ n'o ye arrondissement ye. De la région. Kafobolo ta fanfɛ n'o ye région ye. Renforcer chaque jour l'organisation. Don o don ka an ka tɔn k'a kolo gɛlɛya k'a banban. Devenir chaque jour plus vigilant. Don o don ka kɔlɔsili kɛ k'a ɲɛ ka taa fɛ ka janto yɛrɛ la kɛ ka taa fɛ. Étendre l'action du parti. Parti ka baara ka o tɔ sama ka taa ɲɛfɛ. Diffuser ses mots d'ordre. K'a ka cikanw k'o cari fan bɛɛ fɛ k'olu lase. Associer de plus en plus les populations aux décisions. Ka sigida mɔgɔw sen don tuma bɛɛ lajɛlen na ka taa fɛ ko latigɛtaw la ani ko latigɛlenw na. En expliquant la portée de nos réformes. An ye yɛlɛmali minnu kɛ o kɛra ka da kun minnu kan k'olu ɲɛfɔ. En fonction du bien-être des masses. Ka o kɛ ka bɛn ni sigida jama olu ka hɛrɛ ye. Favoriser la critique au sein des organismes du parti. Parti bolofaraw la fɛn minnu ɲɛna fɛn minnu ma ɲɛ ka da don olu la k'olu ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna. Mais lutter impitoyablement contre ceux qui n'osent s'exprimer
qu'au sortir des réunions ou assemblées générales. nga ka kɛlɛ kɛ hinɛ kana kɛ a la fiyewu ka a ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu ka kuma tɛ daminɛ fo ni foroba lasigili ninnu banna ni o ye assemblée générale ye walima ni lajɛw nana kana ban o mɔgɔw kɛlɛ ɲɛ bɛɛ ma. Il peut s'agir de mécontents, a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu ma nisɔndiya. attachés parfois à des privilèges particuliers abolis. a bɛ se ka kɛ ko u nɔrɔlen kun don fatawu la fɔlɔfɔlɔ fatawu minnu ni olu la binna ka bɔ yen. Il faut les inciter à la critique au sein du parti, fo ka u wele de ka na kuma tɛrɛmɛli kɛnɛ kan parti kɔnɔna na. car ils ne pourront jamais affronter leurs intérêts particuliers à l'intérêt général des populations. ka d'a kan u yɛrɛ kun ka nafa u tɛ se ka bɔ ni o ye k'o da kɛnɛ kan k'u b'o lafasa ka o sanga forobajama mɔgɔw olu ka nafaw ma. Cette action anti-parti doit être dénoncée et sanctionnée, kɛwale fɛn fɛn de bɛ yen ni u bɛ parti kɛlɛ u ka kan ka ɲangi. car elle recèle souvent les germes de la contre-révolution ka d'a kan o kɛwale ninnu kɔnɔna na tuma dɔw la fɛnw bɛ a kɔnɔ minnu bɛ an lasegin kɔfɛ. appuyée par les forces occultes du colonialisme qui n'ont pas désarmé. ni olu bɛ senkɔrɔma tintin mɔgɔw fɛ minnu ni olu ye kulu ye minnu bɛ dibi la ni olu ye jɔnya sigila mɔgɔw ye minnu ni hali bi u ma sigi k'u bolo fila da u sen kan. La consolidation de notre indépendance an ka yɛrɛma hɔrɔnya la sinsinni a la banbani ne signifie pas que nous nous replions à l'intérieur de nos frontières. o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an bɛ segin an kɔ ka na an ka jamana dancɛw kɔnɔna na. Nous considérons que notre lutte politique n'aura pas de sens an bɛ o jate o la k'a fɔ an ye kɛlɛ min kɛ politikiko nasira fɛ kɔrɔ tɛna ye o la. si elle ne se définissait pas en fonction de l'indépendance totale des pays africains n'a kɛra k'a fɔ ko o kɛlɛ o tɛ don yɛrɛma hɔrɔnya dafalen ɲinini na farafin jamana u ye. et de la recherche patiente et constante de l'unité africaine. ani farafinna ka kelenya ɲinini tuma bɛɛ lajɛlen muɲuni na. Dans la lutte de tendance, l'Afrique ne jouera vraiment son rôle que lorsque les États auront conçu une forme dynamique wagati nataw kɔnɔna na farafinna tɛna na se ka a jɔyɔrɔ fa kumabɔli kɛlɛw la fo ni a kɛra k'a fɔ ko farafin jamanaw ko u ye fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min ni galabu bɛ a la pour concrétiser leur solidarité sur tous les plans. walisa u ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka o la banban bolofaraw olu bɛɛ lajɛlen na. Mais l'indépendance réelle nga yɛrɛma hɔrɔnya sɛbɛma n'est réelle que si elle est assortie de l'indépendance économique. o tɛ se ka kɛ yɛrɛma hɔrɔnya sɛbɛma ye fo n'a y'a sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔko ta fanfɛla la ni o b'a kɔnɔ ni ani o ye taa ɲɔgɔn ye. Nous élaborons notre premier plan quinquennal de développement an bɛ ka an ka yiriwali san 5 baara fɔlɔ labɛn pour la période de 1961 à 1965. k'a daminɛ san 1961 ma ka na bila san 1965 ma. Il est marqué par notre détermination n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a yera ka a kɔlɔsi an ka cɛsiri fɛ de réaliser une économie socialiste planifiée. ka sɔrɔbolo sigi sen kan k'o waleya min ni a bɛ sɔrɔ ni fanga forobali bolodalen ko fɔ. Au Mali, où toutes les couches sociales ont été exploitées, mali kɔnɔna na yen bolofara fɛn fɛn de bɛ adamadenya ko fɔ jɔnya bolila u bɛɛ lajɛlen kan. les problèmes qui se posent à nous gɛlɛya minnu ni olu bɛ an da la revêtent des aspects nouveaux yecogo kuraw bɛ olu la. dans l'édification du socialisme. sɔrɔ ani fanga forobayali faamucogo n'a waleyacogo la. Nous avons, dans une première étape, mis en place les cellules de production an ye sɔrɔ kulu sigi sen kan plan sur une base coopérative. ka o kɛ bolo kan bolo min ni o bɛ jɛ ka baara ko fɔ sɔrɔ hukumu kɔnɔ. facilitant le travail collectif ka nɔgɔya don mɔgɔw bolo dili ɲɔgɔn ma ka baara kɛ et multipliant les possibilités d'action. ani ka caman fara cogoɲaw kan minnu ni o bɛ kɛwalew kofɔ baara kofɔ. Groupement ruraux, kulu minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan togodaw la cikɛlaw tɔgɔ la. groupements ruraux associés
SMDR sont aujourd'hui installés. o kulu minnu bɛ togodaw la olu faralen bɛ SMDR olu kan ni olu sigira sen kan bi. Nous avons mis sous le contrôle de l'État les secteurs importants de notre économie. An ye an ka jamana sɔrɔ bolofara nafamaw bila jamana ka kɔlɔsili kɔrɔ. Hier encore, aux mains des puissances étrangères, o min bɛ hali bi walisetigi jamanaw ka bolo kan. créant les conditions de capitalisation malienne. Ni olu bɛ kɛ sababu ye ka sarifu sigi sen kan ka kamaroli kofɔ Mali jamana kan. Ni o bɛ kɛ manankun ye Mali ma. Et freinant l'exportation inconsidérée Ka tali kɛ jagokɛminɛ minnu ni olu bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ ka taa n'a ye Mali jamana kɔ kan ni o jatelen tɛ. du capital formé dans des circuits de consommation, Mananko minnu bɛ sɔrɔ sanni feere siraw kɔnɔna na. en majorité maliens. Ni o fanba ye Malikaw ye. La mise en place du trésor malien, Ka jiginɛ sigi sen kan Mali jamana tɔgɔ la. de la Banque populaire pour le développement du Mali, Ka waribondon sigi sen kan min bɛ jamana kɔnɔdenw ka yiriwali kofɔ Mali la yan. de l'Office d'échange, Ka cakɛda sigi sen kan min bɛ falen-falenninw kofɔ. a circonscrit l'action malveillante de ceux qui voulaient saper notre indépendance politique. O kɛra sababu ye mɔgɔ minnu ni ŋaniya jugu tun bɛ olu la. A kɛra sababu ye k'olu ka kɛwalew k'olu koron. Olu minnu tun b'a fɛ ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya politikiko nasira fɛ ka o yuguyugu ka an danbe bɔ an na. Aujourd'hui, Bi nous sommes prêts à assurer les uns et les autres de notre désir de collaboration loyale an bɛɛ kelen kelen labɛnnen don bi wa ŋaniya min bɛ an kɔnɔna na o de ye ka baara kɛ ni sariya ye ni tilennenya ye. si les intérêts du peuple sont sauvegardés. N'a kɛra k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ka nafa ye min ye ko o bɛ farati la. Nous avons créé des organismes et sociétés nationaux, An ye cakɛdaw ani bolofaraw sigi sen kan faso tɔgɔ la. SOMIEC, O ye Somiyɛti, Office des céréales, Sumanko cakɛda, Régie des transports du Mali, cakɛda min bɛ adamadenw n'u bolofɛnw dɔnni kofɔ. Compagnie malienne de navigation sous le Niger, Cakɛda min bɛ jikankurun kofɔ ni a bɛ adamadenw n'u bolofɛnw dɔnni ba joli b'a kan. Air Mali, Sanfɛkurun ko cakɛda, Air Mali. Énergie du Mali, Yelenko cakɛda, Énergie du Mali. relayant dans la plupart des cas les sociétés étrangères dans des secteurs vitaux de l'économie nationale. An ye dunan cakɛda ninnu bɛɛ lajɛlen de nɔna bila na nin cakɛda ninnu ye. O dunan cakɛda ninnu bolofaraw de tun bɛ u bolo min ni u bɛ an ka jamana sɔrɔ ka ɲɛnamaya kofɔ. Nous voudrions en cette occasion insister sur un seul exemple. O ko ta fan fɛ an b'a fɛ ka sinsin misali kelen pe de kan. La société d'importation et d'exportation Cakɛda min sigila sen kan ni o bɛ jagokɛminɛnw tali kofɔ ka bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye jamana kɔnɔ ani ka bɔ n'a ye jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan. jouissant du monopole de l'exportation des arachides, Ale kelen pe de yamaruyalen don ka tiga dɔɔni ka bɔ n'a ye an ka jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan. principale production exportée de la République du Mali, O de sɔrɔ fanba ye Mali jamana tɔgɔ la min bɛ dɔɔni ka taa n'a ye kɔ kan. et du monopole à l'importation des 11 produits de première nécessité, A yamaruyalen don fɛnɛ minɛn 11 minnu bɛ yen ni olu ye balofɛn kunfɔlɔw ye ka olu dɔɔni ka bɔ ni a ye jamana kɔ kan ka don ni a ye jamana kɔnɔ. pour la consommation et l'équipement. Ka a ɲɛsin minɛnkow olu ma ani fɛn minnu ni olu ye fɛn duntaw ye. Elle a naturellement subi les assauts des trusts coloniaux O Somiyɛti a ye binganiw sɔrɔ ka bɔ jɔnya tigilamɔgɔw olu yɔrɔ. et certains petits commerçants se sont inquiétés à tort de son action. Ani jagokɛla misɛnnin dɔw fana bɛ yen olu ye a laɲini fana k'a ka baara lagosi ka gɛlɛya don a ka baara la. Or, la SOMIEC a suppléé en fait à un monopole que n'exerçait jusqu'alors aucun commerçant malien. K'a sɔrɔ Somiyɛti dun ale nana ka na cakɛdaw ka olu nɔna bila jago o kɔnɔna na baara min ni Mali jagokɛla si tun tɛ yen min tun bɛ o manakun baara kɛ. Mais des sociétés étrangères Nka dunan cakɛdaw olu dɔrɔn de tun bɛ o jagow kɛ. tenues de rapatrier sur leurs sièges sociaux la plus grande partie de leurs bénéfices Dunan cakɛdaw u bɛ tɔnɔ fɛn fɛn kɛ yan wajibi la ko u ka o ci ka taa u ka jamanaw na. en privant le pays
d'immenses possibilités en investissement productif. wa o kun bɛ kɛ sababu ye ka jamana ka bololankolon ni fɛnw ye fɛn minnu ni olu nafa ka bon nafoloko siratigɛw la ni baara bolodalen kun bɛ se ka kɛ o la sɔrɔ ta fan fɛ. Dans ces secteurs, aujourd'hui, o bolofara kɔnɔna na bi au niveau de l'importation et de l'exportation, minɛnw olu dɔnnini na ka bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye jamana kɔnɔ ani ka bɔ n'a ye jamana kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan. les bénéfices acquis tɔnɔ minnu sɔrɔla o la demeurent à l'État olu bɛɛ ye jamana ta ye. et concourent à la mise en œuvre du plan de développement. wa a bɛ kɛ sababu ye fana baara min bolodalen bɛ yiriwali kama ka o waleya. Les circuits de distribution peuvent toucher les consommateurs par les coopératives. kulu minnu bɛ yen ni olu bɛ jagokɛminɛnw tilatilali ko fɔ o bɛ se ka maga sigida mɔgɔw olu la ka taa sɔrɔ u ma tɛmɛ sɔrɔ kulu olu fɛ n'o ye coopératives ye. Les SMDR, SMDR ni o ye fanga ka sɔrɔ kɔlɔsili kuluw ye. les magasins témoins, feereso minnu ni olu bɛ kɛ sirakunbɛnw na n'olu ye butikiw. mais aussi les commerçants agréés ani jagokɛla minnu ni olu yamaruyalen don. ou les commerçants groupés en société. walima jagokɛla minnu n'olu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ cakɛda ye. Dans le même ordre d'idée, o hakilinan kelen kɔnɔna na. nous avons incité les commerçants à se grouper pour multiplier leurs possibilités. an y'a ɲini jagokɛlaw fɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye walasa ka dɔ fara seko damayiraw kan k'u caya. Voilà un exemple misali dɔ filɛ nin ye. de la nationalisation d'un secteur ka bɔ bolofara dɔ o yɛlɛmɛli la k'o kɛ faso ta ye. obéissant à l'intérêt supérieur du peuple ni o bɛ bɛn jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ ka hakɛ o makaranni na a bɛ bɛn u ka nafaw ma. et sauvegardant celui des couches sociales, wa a bɛ sigida mɔgɔw yɛrɛ fana olu ka hakɛw makaranni kofɔ. prêts à apporter leur concours loyal et honnête à l'édification de la nation. o sigida mɔgɔ minnu ni olu labɛnnen don cogo bɛɛ lajɛlen na u seko damayira ye min ye ka u kɛ jamana jɔli ta fan fɛ. Enfin, nos exigences pour la construction nationale laban na an ka laɲini ye min ye ka ɲɛsin jamana jɔli ma. ont conçu l'adhésion du peuple. o bɛ fɛn min laɲini o ye jamana kɔnɔdenw sen donni ye o la. Il l'a manifesté par sa contribution volontaire en investissement humain de tout ordre. jamana kɔnɔdenw ye o jira u yɛrɛ seko damajira kɛli la yɛrɛdili baaraw olu bɛɛ lajɛlen senfɛ hadamadenya kɔnɔ. Depuis le secteur social, dispensaire, école, kabini hadamadenya o bolofaraw la ni o ye furakɛli yɔrɔw ani kalanyɔrɔw ye. le secteur de production, bolofara minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ sɔrɔ kɛcogow la. champs collectifs, canaux d'irrigation, foroba foro ani ji bɛ boli folo minnu fɛ n'olu labɛnnen don ni o ji bɛ taa kɛnɛ labɛnnenw kɔnɔ. jusqu'au secteur de l'équipement de base, routes et ponts. fo kana se bolofaraw ma minnu ni olu bɛ minɛnko kofɔ dugumanaw na sirakow ani mpɔnkow. Il l'a affirmé par sa volonté de faire revivre sa propre culture et de la développer. a ye o jira a ka ŋaniya fɛ ŋaniya min ni o de ye ka laɲɛnamayali ko kura kɛ ka ɲɛsin a yɛrɛ ka lɔnni ma ni ka tila ka o layiriwa. Il est certain a jɛlen don que ces mêmes exigences nécessitent que le peuple reste vigilant o fɛn kɛta minnu filɛ o ye u bɛ fɛn min laɲini o de ye ko jamana kɔnɔdenw ka to bolo kan min bɛ yɛrɛ kɔlɔsi kofɔ. pour que le fonctionnaire, par exemple, soit consciencieux, ponctuel, dévoué et honnête. walasa min ye foroba baarakɛla ye misali la o ka se ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a b'a yɛrɛ dɔn n'a b'a yɛrɛ kalama n'a bɛna baara la a na wagati la min cɛsirilen don wa ni a tilennen don fana. Il doit demeurer l'exemple pour le paysan, pour l'ouvrier. foroba baarakɛla ale ka kan ka kɛ misali ye sɛnɛkɛla ye bolola baarakɛla ye. Qui devront produire davantage olu minnu ni olu ka kan ka dɔ fara u ka sɔrɔtaw kan. si nous voulons sortir rapidement de notre situation de sous-développement. ni an b'a fɛ ka bɔ teliya la an ka yiriwalibaliya bolo kan. Il est un exemple vivant car il a été souvent le cadre politique ale ye misali ɲɛnama de ye k'a sababu kɛ ale kɛra ɲɛmɔgɔ ye politikiko nasira fɛ qui a expliqué les raisons de la révolution. min ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin sababuya minnu ye a to yɛlɛmali kɔnɔ duman kɛra. Les militants doivent être d'une sévérité absolue tɔndenw olu ka kan ka farinya da kelen de kɛ envers ceux qui seraient coupables d'une défaillance quelconque dans ces domaines. ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu bɛna kɛ tiɲɛni sababu ye nin bolofara ninnu kɔnɔna na.
C'est dans le contexte de ces vastes objectifs nationaux o kɛwale ninnu de hukumu kɔnɔna na walasa ka kuntilennaw lasɔrɔ faso ta fanfɛla la que nous avons décidé de placer les régions pour faciliter la réalisation harmonieuse de notre premier plan. ko an ye a latigɛ ka kafobolow bila bolo kan walasa an ka baara bolodalen fɔlɔ min sigira sen kan o waliyaliko ɲuman o ka se ka kɛ La région de Mopti, mɔpti kafobolo n'o ye région ye composée des cercles de Mopti, Bandiagara, Douenza, Niafunke, Tenekou et Djéné, ni o kɔnɔna na mɔpti cercle yɛrɛ bɛ yen banjagara cercle bɛɛ duwanza cercle bɛɛ ɲafunke tɛnɛnku ani jene o marabadaw bɛɛ n'o ye cerclew ye minnu bɛ mɔpti fɛ présente un équilibre économique, des complémentarités damakɛɲɛko bɛ olu yɔrɔw la sɔrɔko nasira fɛ ani dafaɲɔgɔnya et des possibilités qui ouvrent un large champ à ceux qui sont chargés d'exécuter leur programme. ani cogoɲaw bɛ yen cogoɲa minnu ni olu kɔnɔ ka bon mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu ni olu ka baara bɛ ta ka a ɲɛsin baara bolodalen waleyali ma À cette fin, nous procédons aujourd'hui à l'installation solennelle du premier gouverneur de région ka da o de kan sa an bɛ fɛn min na bi kafobolo ɲɛmɔgɔ an bɛ o sigili de la kɛnɛ kan bi bɛɛ ɲɛna et je vous ferai grâce de vous présenter celui que le gouvernement a désigné pour prendre en main ses lourdes responsabilités. ani n bɛna bonya kɛ aw ye ka mɔgɔ jira aw la mɔgɔ min ni fanga ye i bolokɔni ɲɛsin o ma walasa baara belebele minnu kalifalen bɛ a ma ka o kɛ k'a dafa Le camarade Mamadou Maïga. taamaɲɔgɔn mamadu mayiga Camarade Maïga, taamaɲɔgɔn mayiga nous avons suivi votre action dynamique an ye i ka kɛwale barikamaw ye et combien efficace à la tête du cercle de Mopti. o minnu ni olu kɛra baarakolo gɛlɛn ye mɔpti marabada kunna n'o ye cercle ye Et c'est avec confiance que le parti et le gouvernement, sous la conduite du président Modibo Keïta, danaya de kɔnɔna na parti ani gouvernement n'o ye fanga ye o min ɲɛmɔgɔya bɛ modibo keyita bolo vous confie ce poste de recommandement d'une région o nana ka na ɲaminali baara belebele nin kalifa i ma nin kafobolo kunna n'o ye région ye où un ensemble de problèmes se posent dans leur complexité, o yɔrɔ min kɔnɔna na gɛlɛya caman bɛ yen minnu ni olu ɲɛ ka misɛn mais qui témoignent aussi des énormes possibilités de la région. o bɛ min fana yira o ye cogoɲa ɲuman ɲuman caman min fana bɛ kafobolo kɔnɔna na ni o ye région ye Nous sommes certains que vous saurez vous hisser au niveau qu'exige la situation. a jɛlen don an kɔni ta fanfɛla la ko e na se ka wuli ka i jɔ k'i jɔ kundama la kundama min ni lahalaya yɛrɛ bɛ o wajibiya i ma Car nous savons que vous êtes courageux, kamasɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko i ye mɔgɔ ye min cɛsirilen don décidés et engagés. i ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni n'a ye ko min latigɛ a bɛ o kɛ wa i ye mɔgɔ ye fana mɔgɔ min ni a kolo ka gɛlɛn Et que ces conditions sont indispensables pour que la compétence, quelle qu'elle soit, serve effectivement le peuple. wa o sartu ninnu foyi tɛ se ka ɲɛ ni olu tɛ walasa ko ɲɛdɔn mana kɛ cogo o cogo walasa a ka se ka jamana kɔnɔdenw de nafa a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma Nous sommes aussi assurés que vous serez épaulés par vos collaborateurs directs. a jɛlen don an kɔnɔ fana ko i na dɛmɛ fana mɔgɔw olu fɛ ni o ye i masuruna baarakɛɲɔgɔnw ye Les commandants des cercles de Mopti, Bandiagara, Douanza, Niafunke, Tenekou et Djéné, commandant minnu bɛ yen ni o bɛ mɔpti cercle la banjagara duwanza ɲafunke tɛnɛnkun ani jene o commandant et surtout par le soutien actif de toutes ces populations attachées au parti. ani jɔn joona dɛmɛni ɲɛnama ka bɔ nin sigida mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ minnu ni olu nɔrɔlen don parti la Prêtes à tous les sacrifices, u labɛnnen don yɛrɛdeli sugu bɛɛ lajɛlen kama car elles font confiance ka d'a kan u kɛlen don ka dannaya kɛ et elles savent qu'un ensemble de décisions que vous serez chargés de mettre en application sigida mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ ko fɛn fɛn de bɛ yen ni o latigɛra ko a ka kan ka o waleya sont dictées par le souci constant de leur apporter un peu plus de bonheur. ko o kow latigɛra o sigira sen kan hakilinaw o kɔnɔna na tuma bɛɛ lajɛlen na walasa ka hɛrɛ lase u ma ka taa fɛ tuma bɛɛ
Un rapide coup d'œil sur la situation de la région ka ɲɛ kuntilenna jɔ teliya la k'a fɔ bolo n'o ye région ye o bɛ bolo min kan nous permet de mettre à nu quelques-uns des nombreux problèmes que nous serons tenus de résoudre tous ensemble. o bɛ kɛ sababu ye aw ka se ka gɛlɛya dama damaw ka olu da kɛnɛ kan o gɛlɛya minnu ni an ye a kanu an bɛɛ ka jɛ k'olu ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ Problème de l'infrastructure routière ou fluviale, gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ sirakow la dugukolo kanna na ani tɛmɛsirakow jiw olu sanfɛla la c'est la nécessité de rejoindre Niafunke à Mopti, i n'a fɔ sisan ka bɔ ɲafunke ka taa mɔpti Mopti à Douanza vers Gao, ka tɛmɛ mɔpti ka taa duwanza ka taa gawo Mopti à Bandiagara vers Waïbouya. ka bɔ mɔpti ka taa baɲagara ka tɛmɛ wayiguya fɛ C'est l'amélioration fluviale qui doit permettre un jour le trafic régulier et permanent entre Tenekou, Djemé, Mopti et Niafunke. ni nɔgɔya nana ka na don o jikan bolili la o bɛna kɛ sababu ye don dɔ la taa ni ka segin bɛ kɛ tuma bɛɛ lajɛlen na ani wagati bɛɛ lajɛlen na tɛnɛnku jene mɔpti ani ɲafunke ni ɲɔgɔn cɛ Problème de l'infrastructure aérienne, gɛlɛyaw minnu bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ pankuru kɛnɛ kow la c'est la nécessité d'ouvrir dès la fin de cet hivernage a ka kan yanni ɲinan samiya in ka kun cɛ yɔrɔ dɔ ka dayɛlɛ le terrain de Niafunke à la circulation de nos DC3. ɲafunke u kɛnɛ u ka dayɛlɛ pankurun olu ye Problème de la production, de la commercialisation, gɛlɛya min bɛ sɔrɔ kɛtaw la ani sanni feere cogoyaw la avec une variété de produits ni sɔrɔtaw suguyaw caman ye qui pèsent dans la balance commerciale de notre jeune République. ni o de bɛ an ka sanni feere jate danna tigɛ an ka jamana kurakuranin bolo Plus d'1 milliard de poissons séchés, jɛgɛ jalan o miliyari 1 ani kɔ plus d'1,5 milliard de produits de l'élevage, sɔrɔfɛn minnu bɔra bagangɛn kɔnɔna na u bɛ t'i jɔ miliyari 1 ani kɔ la à côté des productions pour la consommation intérieure. sɔrɔtaw olu kɛrɛfɛ sɔrɔta minnu ni u bɛ taa k'u ɲɛsin jamana kɔnɔdenw olu ka dunta n'u magokow ma Tel le riz des vastes plaines d'inondation, i n'a fɔ malo o min ni o bɛ sɛnɛ kɛnɛw olu kan kɛnɛba minnu yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko ji bɛ walankata ka taa olu kɔnɔna na et le mil de Bandiagara. ani baɲagara ɲɔ Problème de l'alphabétisation, baligukalan gɛlɛya kow de l'enseignement kalanko gɛlɛya kow et surtout de la régénération culturelle. ani lakurayali min fana bɛ yen dɔɔniko nasira fɛ Avec tout cet apport cause le pays des Dogons, par exemple, ani nin yɔrɔ nafamaba fɛn fɛn bɛ yen i n'a fɔ dɔgɔnɔw ka jamana misali la témoignage d'une civilisation qui a de puissantes racines dans des traditions millénaires. ni o ye somɔgɔya dɔ seereya ye minnu ni u bɛ tali kɛ ladalakow la ladalako minnu ni u bɛ san 1000 sigiyɔrɔma caman kofɔ Problème de l'expansion touristique, gɛlɛya minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ dunanw nali na ka na i ɲɛ da an ka yɔrɔ kabakomaw ni yɔrɔ nafamaw kan avec l'attrait typique de cette région, ka sababu kɛ nin kafobolo in ni o ye région ye a bɛ mɔgɔw sama cogo min na ka ɲɛsin a ma de la ville de Mopti, la Venise du Mali, mɔpti dugu ni o ye jima dugu belebele ye de Djéné entouré de mystères, jɛnɛ min ni ale la kolilen don ni gundokow ye des falaises de Sanga sanga o kuluw qui connaissent les pratiques culturelles qu'on ne rencontre nulle part ailleurs, yɔrɔw bɛ o kuluw la ni sɛnɛ bɛ se ka kɛ o yɔrɔw la n'a ɲɔgɔnna tɛ se ka ye fan si fɛ de Ombori, penché sur un mont et qui attend que les chercheurs décèlent en son sein les calcaires qui peuvent servir de base à une industrie nouvelle. ɔnbori fɛn caman bɛ yen minnu ni olu ye nafamafɛnw ye ni olu de b'a kɔnɔ ani farabɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko calcaire ni o bɛ se ka kɛ sababu ye usine kuraw k'olu ladan Problème de l'eau, jiko gɛlɛyaw avec les contradictions naturelles propres à certaines régions. ka a sababu kɛ fɛn dɔw ye minnu ni olu tɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye kafobolo dɔw kɔnɔna na Dû à l'immensité du Mali k'a sababu kɛ jamana yɛrɛ a dugukolo fɛnsɛnni bonya cogo ye et qui font à 70 km du Niger, min bɛ a to kilo 70 ka yɔrɔ janya ba joli b'a la l'eau est devenue rare jiko o gɛlɛyalen don et que l'homme qui doit forcer la nature doit l'affronter avec courage a ka kan ka i ɲɛsin o kungo kɔnɔna baara ma ni a sɛbɛ bɛɛ ye car les populations la placent ici
comme leur première nécessité. sigida mɔgɔw olu bɛ jiko o de kɛ u mako ko fɔlɔfɔlɔ ye u mako bɛ jɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ min na Pas de problème à résoudre, gɛlɛya caman bɛ yen minnu ni olu ka kan ka ɲɛnabɔ mais au bout, que de satisfaction nka a kuncɛyɔrɔw la nimisiwasaw de bɛ yen quand on sait que toutes ces populations en souhaitent la solution. n'an b'a kalama k'a fɔ ko ni sigida mɔgɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ ka fɛɛrɛ ɲini a ko la Mais circonscrivent désormais leurs problèmes wa gɛlɛya minnu bɛ u kunna wa u bɛ se o gɛlɛya ninnu koron cogo la o ɲɛnabɔ cogo la dans le cadre de l'ensemble des problèmes posés à l'échelon national. k'o don hukumu kɔnɔna na hukumu minnu ni o bɛ tali kɛ gɛlɛyaw la n'o ɲɛsinnen don jamana yɛrɛ ma Monsieur le gouverneur, camarades, n balimakɛ maraba kafobolo maraba n'o ye guvɛrnɛri ye taamaɲɔgɔn le plan qui sortira bientôt baara bolodalen fɛlɛ min bɛna bɔ sɔɔni tiendra compte de cette perspective, o bɛna tali kɛ hakilinan dɔw la mais aussi des possibilités de la République du Mali. wa a bɛna tali kɛ fɛnɛ seko dɔw la mali jamana tɔgɔ la Il prendra en considération l'aide des pays amis o fɛlɛ na jateminɛ kɛ dɛmɛniw na dɛmɛni minnu bɛ bɔ an teri jamanaw yɔrɔ k'a ɲɛsin an ma que nous n'acceptons que dans la mesure où elle est désintéressée an bɛ sɔn o dɛmɛni ma n'a kɛra k'a fɔ ko tɔnɔ wɛrɛ tɛ o kɔfɛ o jamanaw olu bolo n'u tɛ a ɲini an fɛ k'an ka fɛn sara u ye et qu'elle respecte nos principes de neutralisme positif, de non-alignement wa ni u bɛ tagabolo bonya tagabolo min ni u tɛ u da don an ka jamana politiki ko la k'o jaratigɛ an nɔ na wa u tɛ taa fara fɛnɛ jamana wɛrɛ kan ka anw kɛlɛ ce qui ne signifie point pratique d'une politique équilibriste, tiɲɛ don o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko o bɛ politiki sira sigi sen kan min ni o bɛ damakɛɲɛli ko fɔ car nous savons ce que nous voulons ka d'a kan an b'a dɔn an bɛ min fɛ et nous sommes inspirés par le seul souci de réaliser au profit du peuple malien. wa hakilinan kelen pe de bɛ ka an ɲɛ minɛ ni o de ye ka mali jamana kɔnɔdenw haminanko ko ɲɛnabɔ u ye Vous serez chargé de mettre en œuvre ce qui sera arrêté, i na layidu ta bɛn mana kɛ fɛn min kan ka o waleya d'expliquer aux populations les objectifs à atteindre, i ka baara ye ka ɲɛfɔli kɛ sigida mɔgɔw ye kuntilenna in bɛ se ka dafa a bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na les difficultés à surmonter gɛlɛya minnu bɛ yen ni aw ka kan ka yɛlɛn olu kan i kan k'o ɲɛfɔ et d'obtenir chaque fois d'eux leur soutien sans réserve à la réussite du plan. walisa fɛlɛ in a kɔnɔna kumaw ka se ka sabati i ni sigida mɔgɔw aw ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲagali kɔnɔna na tuma bɛɛ lajɛlen na tɔtoli kana to o la Voilà un ensemble de tâches qui vous attendent, monsieur le gouverneur, a filɛ nin ye n balimakɛ kafobolo ɲɛmɔgɔ baara dama dama minnu bɛ yen ni u bɛ k'i makɔnɔ à la mesure de votre courage. ka kɛ ni i yɛrɛ ka cɛsiri ani ka jijali kundama ye Bientôt, nous espérons que les assemblées régionales sɔɔni an jigi bɛna da a kan k'a fɔ ko kafobolo bulon min bɛ yen ni o ye assemblée régionale ye viendront renforcer l'organisation administrative olu bɛna ka na dafali kɛ ka ɲɛsin labɛnw ma labɛn minnu sigilen don sen kan forobaca ta fan fɛ et constituer un appareil pour faciliter votre tâche dans la région. wa o bɛna kɛ dɛmɛniw ye walasa ka nɔgɔya don kow la kafobolo kɔnɔ ni o ye région ye Avant de terminer et de conclure, yanni n ka kuma laban ka kun cɛ nous avons le devoir d'associer à la fête d'aujourd'hui wajibi don bi an ka fɛn fara nin gintan in kan la commémoration de l'anniversaire de la République unitaire du Congo, Congo o ka kelenya jamana sigili sen kan o san yɛlɛmɛ gintan né le 30 juin 1960. ni o bangena ka bɛn san 1960 ani 60 o wasiwara kalo n'o ye san kalo 6nan tile 30nan ye Œuvre de tout un peuple mobilisé o ye fɛn ye min bɔra jamana kɔnɔden kulu kelen yɔrɔ min wulila ka jɔ autour du grand patriote africain Patrice Lumumba. ka cɛ kelen pe lakoli ni o ko ye fasoden ɲuman farafindenw tɔgɔ la n'o ye Patrice Lumumba ye Son lâche assassinat minnu ye a faga faku kɔnɔna na a marqué profondément toute une génération o kɛra sababu ye ka maga kɛ mɔbolo kelen mumɛ de la qui en fait le symbole de la lutte que mène le peuple
pour leur libération. O mabolo munu ni olu Patrice Lumumba ke uka nyajralanye uka kanabla koson. Aujourd'hui, nous soutenons avec plus de grandeur encore son action Bi tuguni ambe sengorama tintininke ni yanga e kokura ka nyasi akake walema. à travers le gouvernement légal de Stanleyville, Fanga sababula fanga min siglendo sariya kono nobe Stanleyville. présidé par M. Antoine Gizenga. Ni ambalmake Antoine Zizenga de o nyamgoy. En ce jour anniversaire, nous réaffirmons que le peuple malien Ni sankumben dona amba foka preprela tege ko Mali jamana kono deun. restera toujours aux côtés du peuple congolais Ko ona to tuma bela jalena Congo jamana kono deun kerefe. qui lutte pour son unité et son indépendance réelle O min be kelela aka kelenya koson ani aka yerema horonya sebema contre toutes les forces du mal. ka kojugu tigilamgo be kele Et à Léopoldville, ni olu faralen do nyogon kan Léopoldville pour la plus grande honte du colonialisme et de l'impérialisme en Afrique. maloya ba kama maloya mi ni obe jonya ani bishili ko fo farafina. Enfin, Labana nous associons aujourd'hui la journée anniversaire de la proclamation de la République du Ghana. ambe fami fana fara ni kan bi oye don sankunbenye min be wele madali ko fo ka anyasi Ghana jamana ma République sœur oye jamana ye ambalima jamana qui, avec la République de Guinée, o min ka fara Guinée jamana kan forme l'Union des États africains. olu ye kulu sigi sen kan kulu min ni oye tɔn min ni o bɛ farafin jamanaw ko fɔ En laquelle nous plaçons beaucoup d'espoir o tɔn min ta fan fɛ an jigiya dalen do fɛn caman kan pour accélérer la décolonisation en Afrique walasa teliya la jɔnya ko bɛ se ka ban farafinna cogo min na et commencer d'abord par battre en brèche définitivement cette arme toujours fidèle des colonialistes divisés pour régner. k'a daminɛ fɔlɔ tagabolo min bɛ jɔnya tigilamɔgɔw olu kɔrɔ k'o tagabolo ka o kɛlɛ ni o tagabolo de ye ka mɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na walasa ka masaya kɛ. Nous sommes unis et aujourd'hui, an farala ɲɔgɔn kan wa bi la fête de la République du Ghana Ghana jamana mɔgɔw olu ka gintan est aussi la fête de l'Union des États africains o ye fana fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ farafin jamanaw tɔgɔ la o y'o ka gintan don fana ye et par conséquent, c'est aussi la fête du Mali. o yɛrɛ fana na tuguni Mali fana ka gintan don Ces trois événements, nin koba saba min filɛ nin ye mise en place du premier gouverneur de région, ka fɔ bolo maraba n'o ye gouverneur ye o sigili sen kan commémoration de l'anniversaire de la République du Congo, Congo jamana o ka yɛrɛkuntigiya san kunbɛn kɛnɛ sigili commémoration de l'anniversaire de la République du Ghana, Ghana jamana ka yɛrɛtali san kunbɛn gintan o kɛnɛ sigili constitue en ce jour olu ye fɛnw ye bi pour le Mali un heureux présage. olu ye fɛn ye bi fɛn ɲumanba Mali ta fan fɛ fɛn min n'a yecogo ka ɲi Ces deux premières commémorations sont marquées en effet du sceau des principes essentiels de notre politique. kɛnɛ fila fɔlɔ min sigira fɛn minnu bɔ o la olu ye taamasiyɛnw ye taamasiyɛn minnu ye an ka politiki tagacogo a kumabaw ye La mise en place des gouverneurs de région région gouverneur olu sigili sen kan représente pour nous une autre étape importante an bolo o ye sendɛnya wɛrɛ fana ye min nafa ka bon dans la réalisation de notre indépendance économique. waliyali la min bɛ tali kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya la sɔrɔ ta fan fɛ Puissent les populations de la région de Mopti an b'a ɲini ko mɔpti kafobolo mɔgɔw garder en mémoire les idées qui ont présidé à la cérémonie d'aujourd'hui ko bi kuma minnu fɔra o lajɛ kɛnɛ kan u ka to u hakili la pour que le gouverneur Mamadou Maïga walasa gouverneur Mamadou Maïga retrouve chaque jour auprès d'elle l'enthousiasme, la collaboration nécessaire walasa don o don Mamadou Maïga ale ka ɲagali sɔrɔ mɔpti région mɔgɔw yɔrɔ baara ɲɔgɔnya hakika a k'o sɔrɔ u yɔrɔ pour la réussite du plan walasa an ka fɛlɛ min bolodara u ka sabati afin que vive et prospère walasa ɲɛnamaya ka kɛ yiriwali ka kɛ la région de Mopti ka ɲɛsin mɔpti kafobolo ma n'o ye région ye et que se développe harmonieusement
la République du Mali walsa mali jamana a ka yiriwa a yiriwa cogo ɲuman bɛɛ la dans un monde de paix et de bonheur. diɲɛ dɔ o kɔnɔna na min basigi ani hɛra bɛ min kɔnɔ lamɛnbaw nin kɛra Henri Corentin ale ka kuma ye ministre min n'a ka baara ɲɛsin adamadenw n'u bolofɛn dɔnni ma diɲɛ ye kabako ye an bɛ bi taa bila yan ka baro lase aw ma baara bɔ komi jagokɛla don Bamakɔ yan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma